Ee maliyɛnw, nin ye bɛnkɛ jugu in bɔtɔla ye tuguni. O de bɛ ka sɔrɔ denmisɛnnin ninnu fana bannen don sonyɛli ma. Kabako. Bɛnkɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, bi ne sera ka 40 dɔrɔn de sɔrɔ dɛ. Ko joli? 40. E ni Ala cɛ, dɔrɔmɛ 40? Ne ye quartier bɛɛ Komi yaala. kun ta jɛlen la, o de la bi ta, bilayi, bi ta ne y'a f'i ye, n k'i ka tere jugu di an ka ti marché, bilayi, batara denba de e, batara denba de, walayi. E bɛ yafa ne ma sa. K'a fɛn ma wa? N bɛna baara yala ka baara kɛ pour que n ka se ka wari caman sɔrɔ. Ne tɛ se ka sonyɛli kɔni kɛ, cɛ. E bɛ tila ka baara ko kuma de fɔ ne. Ni baara kun bɛ wari sɔrɔ, e bɛna pɔmɛ sɔrɔ baara la, e ma wolo ka ne sɔrɔ baara la. Ne tɛ se ka Ala ko ta kɛ. E tɛ Ala ko ta kɛ, ni tɛ Ala ko ta kɛ, maa ɲɛ dilan sisan. Haruna ko yɔrɔ min na k'ale tɛ se ka sonyɛli kɛ, bɛnkɛ jugu in a ye kɛ ka k'a bugɔ ni nɛgɛ ye fo k'a da joli la. Ee maliyɛnw, ni ye Haruna dalen ye dɔgɔtɔrɔso la, a bɛ saya ni balo cɛ. Nka u b'a fɔ bamanankan na ko den min danna masaya kama, o tɛ sa bamunan na abada. Ni waliden dalen a ba balimakɛ ni bugɔ nɔ na, o y'a bugɔ fo k'a lada dɔgɔtɔrɔso la, ka tila k'a fɔ ko a ti taa dɔgɔtɔrɔso in na yan dɛ, k'a bɛ taa a ka sokɔnɔ baaraw kɛ. Ale ye baara minnu yira a la, n'o ye ka butɔnbaw fa, ka so kogo ninnu bɛɛ lajɛlen jɔsi. N balimaw, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, surtout aw minnu ye joli kelen ye. Sinon n'a taara tan tɔ, n b'a dɔn a laban maaw bɛna ban ɲɔgɔn na, denw bɛna ban u mansaw la. Ayiwa sa, sigiɲɔgɔnw olu tɛna jigɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bilen fo ka diɲɛ wuli. Tile 2 o kɔfɛ, min bɛna kɛ, an ka jɛ an k'o lajɛ. Haruna bɔlen dɔgɔtɔrɔso la dɔrɔn, Papi ye Haruna kɔ ta ni ka taa n'a ye kɛnɛma, ko Haruna ka palani bila ka bɔ a bolo, ka sigɛriti di Haruna ma k'a ka sigɛriti min pour que a ka kɛ cɛ ye, ko n'o tɛ k'a ɲɛ ma yɛlɛ, wa k'a tɛ jate cɛw fɛ fɔlɔ. Aa n balimaw, a ye Haruna buruja kosɛbɛ, ko munna a banna ka sigɛriti minɛ ale bolo k'o min. Haruna ko Papi ma ko Papi, n'a y'a sɔrɔ sigɛriti min de bɛ mɔgɔ kɛ cɛ ye, ne b'a préférer ka to n togo in na. Ne tɛ sigɛriti min habada ka n ka vie ni n ka diɲɛnatigɛ don bɔgɔ la, ko abada ne tɛ se k'o kɛ, parce que ne bɛ n yɛrɛ dɔn, ne b'a dɔn n bɛ condition min na diɲɛ sosigi in na. Ɛri damadɔni kɔfɛ, garibu Haruna y'i sɛnsɛn, ee a y'i sɛnsɛn ka na bɔ a bakɔrɔni kaburu la. O de la a bɛ fɔ an ye ko denmisɛnw k'a y'a mansaw barika ɲini depuis u b'aw ɲɛkɔrɔ, sabula n bɛ taa bɔ n bakɔrɔni na, ee o ka fisa n bɛ taa bɔ n bakɔrɔni kaburu la. Ee waliden, a ye dugawu kɛ, a ye dugawu kɛ a mansa ye, ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. A ko e ne ba, e taara ka ne to diɲɛlatigɛ na. A ko ne ye diɲɛ sɛgɛn bɛɛ ye ɲɛ na, ne ye diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ dɔ ye ɲɛ na, ee nka saya de ye mɔnɛ ye. Ni se tun bɛ ne ye, walahi ne ba, e tun tɛ fatu. Ee nka ni n tun y'a dɔn, o y'a sɔrɔ a tiɲɛna ka ban. Jɔn bɛɛ n'i da kan, wa bɛɛ n'i sakuma don. Haruna, Ala de tun ye nin don i bɔgɔ la i k'i mansa da. Ala de tun y'o don i bɔgɔ la, wasa fosi de tun tɛ se k'o bali. Maliyɛnw, a ko filɛ dɛ. Ee waliden bɛ miiri, a bɛ hami, nka o ma bali ka dugawu kɛ. A y'a ka dugawu kɛ ka tila ka dugawu ɲini. Haruna wulila, ee a bɛ kɔnɔnafili kasi la. A ko Ala sɔnna ka nin kɛ ne na. Ee Ala, nin ko in tɔ bɛna laban cogo di? A b'a tɔ sɔrɔ partie wɛrɛ.